be jumana octobre kalo kilinani samba fla ani muga annani amunu sokolendo ana maliko na maliko ka maliko na funi borolo serofe amba fo bala jalini yatuma o bismillah bi aka kuna funi olu keneka kunnafoni daminɛ la i n'a fɔ a kunnafoniyaw carila cogo min na ko an ka jamana fintigilakaw ni o ye an ka faamaw ye u kuluba kɔni wulila ka u kun an ka kɔrɔfɛla ka kɛrɛnkɛrɛnnen la tɛnsabata dugu kɔnɔna la walasa ka se ka taa basigi kɔnɔna nati yen nɔ cogoya min na u taatɔla u ni kɛlɛkɛminɛn caman yɛrɛ kɔni tagara o de okumu kelen kɔnɔna la fɛn min k'a dɔn ka fɔ maaw ye hakilina di kɔni kɛ fɛn caman kan u ye a yira k'a fɔ ko ni an ka jamana ɲɛma walima an ka jamana fintigilakaw u bɛ fɛ ka jaabi jɔnjɔn kɔni sɔrɔ fɛn min k'a dɔn ka fɔ kɛlɛ ninnu kɔnɔna u bɛ se ka sebagayaw sɔrɔ cogo min na ko u k'a lajɛ ka u ka ko kɛta dɔw ka olu gindo mɔgɔw la dɔni fɛn minnu bɛ ni u ka wuli kajɔ minnu bɛ kɛ u bɛna taga yɔrɔ min na an'u ka mouvement ka se ka o dogo n'o tɛ ni jugu bɔra o kalama a bɛ se ka kɛ sababu ye u bɛ sira caman kɔni da u ɲɛ ni o bɛ tali kɛ a fɔli min kɛra k'u bɛ ka taa tɛnsa waati ni kɔrɔgɛlɛndinɛ tigilamaw kɔni tun ye o sɔmiya sɔrɔ u bɛ se ka fɔ k'u bɛ embuscade da u ɲɛ fo ka taa fɔ piège wɛrɛ olu kɔni ma wa u ka plan caman bɛ se ka échouer ka a sababu kɔni kɛ ni u ka discrétion kɔni kɛbaliya ni o ye u ti u ka ko caman kɔni don cogoya min na o okumu kelen kɔnɔna la ko an ka jamana ɲɛmɔgɔ ka se ka fɛɛrɛ kɔni kɛ walasa ka se ka kɛtaw kɔni k'o ɲɛma dogo mɔgɔw la cogoya min na walasa jaabi ɲumanw bɛ se ka sɔrɔ an b'a fɔ ala k'an ka jamana fintigilakaw fanga si ala ka kɔrɔgɛlɛndinɛ tigilamaw da ka taga bɔ an da la ka basigi segin ka na mali kɔnɔ ani AES fan bɛɛ lajɛlen na kasangani amito AES kunnafoniyaw kɔnɔna la ali bi Burkina Faso kasangani o fintigilakaw ka wuli ka jɔ kɔrɔgɛlɛndinɛ tigila mɔgɔw kɔni kɛlɛli waleyaw la septembre kalo tile 9 jibo dugu kɔnɔna la fɛn min ka dɔn ka fɔ Burkina Faso fintigilakaw kɔni ye dankari kɛ kɔrɔgɛlɛndinɛ tigilama caman na min yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye u sera ka u ka ɲɛmaaba dɔ kɔni bɔnɛ a ɲɛna ni o ye Sise Amadou yɛrɛ kɔni ye Conseil national de la transition ni CNT ni ale ɲɛma ye honorable colonel Maliki Jawe ale bɔra ka kunnafoniya da maliyɛnden kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen kulo kan ko ni ala ma basi kɛ tɛnɛndon nata octobre kalo tile 7 san 2024 ko o kɔni bɛna kɛ session ordinaire du mois d'octobre yɛrɛ kɔni ye CNT yɛrɛ kɔni fɛ min yɛrɛ kɔni ɲɛmaya bɛɛ minɛlen kɔni don colonel Maliki Jawe yɛrɛ kɔni fɛ ni a bɛna kɛ salle Djilibaba Sissoko kɔnɔna la centre international de conférence de Bamako kɔnɔna la ni o ye CICB nɛgɛ kanɲɛ 16 wagati olu kɔnɔna lajɛ min kɛnɛ kan kuma bɛna kɛ fɛn caman kan fo ka taa se finance pour l'exercice 2025 o kɔfɛ da bɛna don an ka jamana ko caman kɔnɔna a kɛnɛ yɛrɛ kɔni kan a session kɔni mina bɛn i ka dɔn heure 75 bɔɲanko de kɔni ma ka sanga ni an ka jamana constitution article 107 la ka fɔ ye min sigira sen ka juillet kalo tile 23 san 2023 ko k'a da fasoden bɛɛ lajɛlen kulo kan ko fɛn min ka dɔn ka fɔ session in kɔni a yɛrɛ bɛna tɛmɛ direct la an ka jamana jabaraninsoba kɔni fɛ ni o ye ORTM ani radio Mali yɛrɛ kɔni fɛ direct la ni don kofɔlen kɔni mana se an b'a fɔ ala k'an si jɔ k'u ma kɔnɔ Burkina be réfugié minnu bɛ an ka jamana kɔnɔ ni o kɔni Burkina be mun kɔni bolila kana o ɲɛma dogo an ka jamana kɔnɔna la ni o kɔni bɛ taa denbaya ba saba bɔɲanko la ni olu kɔni sigilen don i ka dɔn ka fɔ maaw dugu kɔnɔna la ni wagati ni o bɛ Yoroso marabolo fɛ kununko ka sanga ni alamisa ye fɛn min an ka jamana gouvernement ale kɔni ye dɛmɛ ta ka di u ma min bɛ tali kɛ balo fɛnw na ni o bɛ tali kɛ malo tɔni 10 bɔɲanko walima kilo 50 bɔrɔ o kɔni 200 bɔɲanko o kɔni na an bɛ taa bankasikaw olu kɔni fɛ yen nɔ an ka jamana ɲɛmaaw kɔni ye groupe électrogène 2 kɔni ta ka di bankasi kɔni énergie kɔni baaralaw ma min kɔni kɛra ka sanga ni septembre kalo tile 26 tɛmɛnen san 2022 walasa ka se ka dɔ fara u ka courant kɔni dita fanga kɔni ka se ka dɔ kɔni bɔ bankasi dibiko o yɛrɛ kɔni na an bɛ taa Maga dugu kɔnɔna la ni ale bɛ Jalasago commune kɔnɔna la a yirala k'a fɔ maa 2 kɔni bɔrɛna ani na ka sanga ni kununko alamisa don octobre kalo tile 3 san 2024 a yirala k'a fɔ ko maa fɔlɔ ale yɛrɛ kɔni fɛn min ka dɔn k'a fɔ bom de ye ale sɔrɔ kuma min na o yɛrɛ ɲinibagatɔ o kɔni tala bɛn ni filanan kɔni ye ni maa marifatigi bunatigɛbalo kɔni ye kisɛ kɛ ale la ka ale fɛnɛ kɔni bɔnɛ ani na ka sanga ni seereyaw ka ɲɛfɔli u ye a yira k'a fɔ ko ka sɔrɔ ni wagati in kɔni ma se fɛn min ye wagati ɲɛkɔrɔla yɛrɛ kɔni na ko maa marifatigi bunatigɛbalo dɔw kɔni ye u ferege dugudenw kɔnɔna ka don dugu kɔnɔna la min yɛrɛ kɔni kɛra ka sanga ni nɛgɛ kanɲɛ 21 wagati ye sufɛla wagati olu kɔnɔna la tuma min na u donna dugu kɔnɔna la u kɔni yala dugu fɛnw fɛ fɛn min ye ka dugumɔgɔw kɔni ka moto u ka balo fɛnw fo ka taga se u ka bagan kɔni ma u y'olu bɛɛ lajɛlen kɔni gɛn ka taga ni u ye an bɛ wagati min na ko sisan dugu kɔni bɛ kamanagan kɔni de kɔnɔna la u bɛ wele da kɛ ka taa an ka jamana ɲɛmaaw ma wasa ka fɛɛrɛ kɔni sɔrɔ ni mɔgɔla kana baliya in na
Abna daminɛ ɲina octobre kalo tile 11 ka kuncɛ octobre kalo tile 12 don min talen don k'a tɔgɔ da ko journée nationale du patrimoine culturel du Mali min kɔni bɛna kɛ jenikaw olu fɛ yen nɔ ɲinata sigi kun tɛ dɔwɛrɛ ko rôle et responsabilité des communautés et des collectivités dans la préservation et la gestion du patrimoine culturel ni o kɔni ye fɛn min ye jamanaden walima marabolo bɛɛ lajɛlen ka jɔyɔrɔ bɛ kɛ mun ye walasa an bɛ se ka an danbekɔrɔ kɔni lasago cogoya min na ɲinata kɔni bɛna layanamaya jenikaw olu kɔni fɛ yen nɔ ni jeni o ye dɔnni juguba ye an ka jamana kɔnɔna la min yɛrɛ kɔni bɛ visiter jamanadenw fɛ cogo min a bɛ visiter diɲɛ kɔ kan o cogoya la fɛnɛ. Caravane scolaire du mouvement Ambiko o tako naaninan baaraw kɔni nun do la fɛn min k'a dɔn k'a fɔ mouvement Ambiko yɛrɛ kɔni fɛ min kɛra sababu ye u kɔni sera ka kiti ba 20 bɔɲanko k'o ta k'o tila denmisɛnninw kɔni na minnu ye lakɔlidenw ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la minnu kɔni ni olu ye yefugilakaw olu ye. An bɛ taa kalanko binna ko kan ɲina san 2024 san 2025 kalantaw kun bilalen don ka taratadon kɔnɔ n'o kun bɛ octobre kalo tile fɔlɔ ma san 2024 nka ka sanga ni sanji ka ci ni maa caman kɔni kɛlen don ka taa i dagayɔrɔ kɛ lakɔliso kɔni kɔnɔna ye min yɛrɛ kɔni kɛra gɛlɛya ni école kɔni ma se ka taa a don kɔfɔlen na min kɔni taara ka bila fɛn min ye novembre kalo tile 4 nata la san 2024 o de okumu kɔnɔna la an ka jamana kalanko ministre ni o ye Amadou Sy Sawani ye ale kɔni wulila ka taa i ɲɛda yɔrɔ kɔni kan min kɔnɔna a donna lakɔliso caman kɔni kɔnɔna la ka taa i ɲɛda yɔrɔ cogoya olu kɔni kan min yɛrɛ kɔnɔna a ye a dalakan di ko ni ala sɔnna ma ɲɔni don kura seli kɔni jɛ o na fɛɛrɛ kɔni sɔrɔ jiko in na walima fɛɛrɛ n'a sɔrɔ maa minnu bɛ lakɔliso kɔnɔna la ka u bila yɔrɔ di u ma walasa kalan bɛ se ka wuli cogoya min na ani ka se ka dɛmɛ kɔni ta ka ɲɛsin ni maa minnu bɛ dekun kɔnɔna la. An bɛ wagati min na i ko sa an ka jamana ba Maliba ale ni Algérie ni ɲɔgɔn cɛ an bɛ se ka fɔ guerre froide de kɔni bɛ u ni ɲɔgɔn cɛ min yɛrɛ kɔnɔna n'i ye a ta k'a lajɛ Algérie jamana ale kɔni bɛ ka a ka défense kɔni renforcer kosɛbɛ nin waati na surtout a ka défense aérienne an ka jamana yɛrɛ kɔni kama mɔgɔ t'a dɔn laɲini min bɛ u kɔnɔna la an b'a fɔ ala k'an ka jamana kɔni basigi ala k'an don an jugu olu kalo dibi la. An bɛ octobre kalo kɔnɔna la kalo min kɔni talen don ka a tɔgɔ da musolakaw kɔni fɛ ko octobre rose min talen don ka a ɲɛsin fɛn min ka dɔn ka fɔ Sina boni an b'a fɔ ma ko cancer du sein ani cancer du col de l'utérus ni o kɔni ye wolonugula bana olu kɔni ye o kɛlɛli yɛrɛ kɔni okumu kɔnɔna la fɛn min ka dɔn ka fɔ campagne de sensibilisation ba kɔni kɛra ko musolakaw bɛɛ lajɛlen ɲɔni ka i sigi bana in kana don i la ka i so ɲin bɛɛ lajɛlen ka taa i ka tika testiw kɛ n'a sɔrɔ la bana jugu in kɔni t'i la ka d'a kan ni a kɔni ye muso sin sɔrɔ a mana juguya fɔ i sin de kɔni ka tigɛ ka b'i la n'a juguyara wolonugu la a bɛ se ka fiɲɛ bila i ka denko yɛrɛ kɔni fana la. An bɛ taa se kɔni dɔn ko binna kun kan Ali Farika Ture ala ma hinɛ ni ala n'i ye ale tɔgɔ fɔ mɔgɔ dogolen tɛ Mali kɔnɔ mɔgɔ dogolen tɛ farafinna fɛnɛ gun kan ni dabama kɔni ka wele sira ma an b'a fɔ ala ka badabada dali nɔgɔya ale ye nka kunnafoniyaw kɔni carila bɔlɔlɔsiraw sanfɛla fɛ ko fɛn min Ali Farika Ture ni ale kɔni Grammy Award sɔrɔ fo siɲɛ 3 ko dɔ kɔni donna ka taa ka Grammy Award kelen kɔni suɲɛ a denkɛ kaso ni o ye Vie Farika ye an bɛ wagati min na ko sa u kɔni bɛ k'u ka Grammy Award kɔni ɲini an b'a fɔ ni wagati na trophée suɲɛ de kɔni sanga wililen don kosɛbɛ ka da kan ni a ta k'a lajɛ Sulemani Sise ni ale fana ye an ka jamana seko dɔ ko tigila mɔgɔba dɔ ye dɔ kun fana ye ale ka Carlos Don kan kɔni suɲɛ nka min ni a tilala ka ye an b'a jigiya ko Ali Farika Ture fana ta kɔni o bɛ na ye. An ka jamana ɲɔgɔnlanbɔlaba dɔ bɛ yen ni ale tɔgɔ Zana ni a yira an ka jamana catiribaw caman ni o bɛ tali kɛ ba jɛnɛ walima luwanse o ni a ɲɔgɔnna caman kɔnɔna wagati jankɛla farigan kun y'a minɛ fɔ mɔgɔ yɛrɛ kɔni tun ye a fɔ ko a tanyala nka an balila kana a ye tuguni bɔlɔlɔsiraw sanfɛla kuma min na a b'a yira k'a fɔ ale ma sa saya nkalon de dara la nka a kɔni bɔra farigan juguba la min y'a dekun kosɛbɛ nka mɛ wagati min na ko sisan a bɛ dɛmɛ fana ɲini maaw kɔni fɛ ŋaniya ɲumantigiw ko ni minnu kɔni sera ka a dɛmɛ. V Bachelor saison 3 ni o bɛ ka bɔ ni wagati na Canal Plus sanfɛ ni min yɛrɛ la ɲina an ka jamana kɔni sen donna n'a ka kɛ a siɲɛ fɔlɔ ye a yirala k'a fɔ ko Burkina Faso jamana fana ye ni émission in kɔni bɔli ɲangi a ka jamana kɔnɔna la a ye a ɲini Canal Plus kɔni fɛ ko a kana na ni ja in kɔni cari a ka jamana jabaraniso kɔni si de sanfɛla fɛ Niger jamana fana kɛlen kɔfɛ ka a bɔli kɔni interdit a ka jamana kɔnɔna la.
an bɛ taa Côte d'Ivoire ka olu kɔni fɛ yen nɔ Ivoirien ka dɔnkilidala ba dɔ kɔni bɛ ni ale tɔgɔ ko Kérosène ni ale ka diinɛ kun ye chrétien ya diinɛ kɔni ye wagati laban in na a yirala k'a fɔ Kérosène a kɔni ye silamɛmuso dɔ kɔni furu min tɔgɔ ye Bintu Kulibali ye tuma min na furu ko olu yɛrɛ kɔni daminɛla maaw ye kuma caman fɔ k'u b'a fɔ silamɛya de la ko silamɛmuso tɛ furu chrétien cɛ ma walima cɛ wɛrɛ ma min tɛ silamɛya diinɛ la ko nka ko ja ko nkalon de don nka mɔgɔw kɔni tun tɛ min kalama Kérosène tubira fɔlɔ de ɲɔni a ka se k'a fɔ ko a bɛ Bintu furu a silamɛ tɔgɔ kɔni kɛra Adama de ye. An ka jamana sekuni dɔnko tigilamɔgɔba dɔ bɛ yen nɔ musolakalu ni ale tɔgɔ fɔ mɔgɔ dogolen tɛ Rokiatou Traoré min kɔni dɔɔnin don kosɛbɛ ni a ka dɔnkiliw ye a tun furulen don nazara dɔ ma Faransi dugukolo kan min na a ye den kelen yɛrɛ sɔrɔ ni o ye nka a ma ɲɛ furusa o kɔni nana se tuma min na furu dabilali ko kuma olu yɛrɛ kɔni nana fɔ ni den kɔni minɛli o kɛra Rokiatou la min yɛrɛ kɔni a y'a kanu ka a den sɔrɔ tuma min na ni o ko girigara bana a y'i kun da Italie jamana kɔni kan k'a bɛ taa concert kɛ kɔsalanin na min na a minɛla k'a bila kɔgɔbana ni ɲɔgɔn cɛ a ma minɛ don wɛrɛ la a minɛla den ko de la ko bɛɛ bɛ muso sɔrɔ a den nɔfɛ ko hali n'a den kɛra sa ye a b'a siri a cɛ la ko Mali muso bɛɛ lajɛlen fo ka taa se farafinna muso jɛkulu bɛɛ lajɛlen bɛ k'i dama kasi ko ka Rokiatou bila a minɛla a den de nɔfɛ wa a minɛna a minɛ kunna ko wa k'u k'a bila a den o kama fana. An bɛ taa Senegalikaw olu fɛ yen nɔ fait divers kɔnɔna la fɛn min ye nin ye sifinaka musomanin dɔ ni a tɔgɔ ko Stéphie Tagueur Tchadienne don nka a bɛ Senegal dugukolo kan kalan hukumu kɔnɔna la ni a bɛ médecine yɛrɛ kɔni 6e année la ni wagati in kɔni na ale ni Libanais cɛni dɔ kɔni tun bɛ ɲɔgɔn fɛ relation yɛrɛ kɔni na a yirala k'a fɔ ko don dɔ la ko o de filɛ ka a ɲɔnti ka a fili ka bɔ 2e étage sanfɛ ka bɔ ka bin duguma k'a sɔrɔ a kɔnɔma don kalo 5 min kɔni kɛra sababu ye ka Stéphie yɛrɛ kɔni bɔnɛ a nin na o wagati kelen na maaw kɔni bɛ miiri ka taa ko ni ɲɔgɔn dɔ fana kɔni kɛra Ivoirien olu kɔni fɛ yen nɔ ko Libanais cɛ dɔ fana ale kɔni ye i ka dɔn Malien musoman dɔ min si tɛ tɛmɛ san 15 san 16 yɔrɔ kɔni kan walima san 16 san 17 o de filɛ k'o fana ɲɔnti ka fili ka bɔ 9e étage yɛrɛ kɔni fenêtre fɛ ka a sabu kɛ dɔrɔmɛ 20,000 o yɛrɛ kɔni nɔfɛ ka o fana kɔni bɔnɛ a nin na ni wagati in an bɛ dama kasili kɛ an ka ɲɛmaaw ka se ka wuli ka jɔ ka se ka fɛɛrɛ kɔni sɔrɔ siya woloma fagali min yɛrɛ kɔni bɛ kɛ ka d'a kan n'i y'a jateminɛ siya caman fɛ surtout golo jama caman fɛ finman tɛ jate la wa u tɛ finman yɛrɛ kɔni ni jate k'a kɛ fɛnba kɔni ye. Kunnafoni bɔlɔsira lajɛbagaw kulo garisɛgɛ kɛra ni kunnafoniya damadamaw de ye an b'a fɔ ni cɛya ka lamɛnni ko ɲuman na a y'aw sɔgɔlen to Mali kunnafoni bɔlɔsiraw la kunnafoniya jɛlen bɛ sɔrɔ yen nɔ de aw kan bɛn don wɛrɛ ni Ala ma basi kɛ ni aw la Ala k'an ci jɔ ko ma kɔnɔ Ala k'an ka jamana basigi.